Fawe coordinatrice Togola, no ye Madame Nampare Mayine Jaraye, a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka ni anw bɛ yan ka ban ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn donc n bɛ aw waleɲuman dɔn aw ye aw ka baara bilali min kɛ ka na an ka hakilina falen falen kɛnɛ kan hakilina falen falen min don o ye damakasili de ye funɛnkɛninw fɛ n'o ye denmisɛnninw ye denmisɛnnin min filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin ye ninnu ye maa minnu n'u ka moyenne cayara école la surtout DEF tɛmɛnen na donc en même temps enfant parlementaire olu b'o la n'o ye denmisɛnninw ka wasabulon mɔgɔw ye denmisɛnnin ninnu na sa classique mɔgɔw b'o la n'o o ye école mɔgɔw ye en même temps madrasadenw fana olu b'a la donc an b'a fɛ ka na hakilina falen falen de kɛ sanga damadɔ kɔnɔ bi ni o bɛ tali kɛ damakasili ka bɔ denmisɛnnin ninnu yɔrɔ la ka ɲɛsin aw masaw ma ka ɲɛsin aw ɲɛmɔgɔw ma masaw bɛɛ bɛ yan monsieur le maire bɛ yan promotion de la femme bɛ yan kapo mɔgɔw bɛ yan dugutigilakaw bɛ yan baba kumanda an ka mɔgɔw welela mɛ olu ma sira sɔrɔ fɔlɔ en même temps denmasaw bɛ yan ka fara fawe yɛrɛ mɔgɔw kan donc maintenant n'i y'a mɛn ko Jɔni Kunandi i b'a fɔ i sababu ɲuman nin kɛnɛ nin a sera ka lawaleya ka a sababu kɛ projet ye n'o o ye break free ye break free nansarakan don ko pause gratuite donc maintenant break free ye projet ye fawe régional de bɛ ka a musaka bɔ donc dɛmɛbaga a tɔgɔ partenaire n'o o ye baɲumankɛ minnu bɛ ka baara kɛ o ye anw fawe Mali ka fara sati kan ka fara ali hakaja plan kan donc break free a b'a la ka baara san 4 de kɔnɔna na fawe bɛ ka labaara Mali fan bɛɛ o kɔrɔmasuru ye mun ye an bɛ Sikaso ya bi n'an bɔra Sikaso an bɛ tila ka an kunda Kucala kan donc o b'a yira k'a fɔ ko vraiment baara min don an b'a fɛ Mali fan 14 a bɛɛ lajɛlen ka se ka a bénéficier sabu a nafa ka bon break free ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ɲangata wale min bɛ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma dakurubaya la mais kɛrɛnkɛrɛnyana musomaninw ma donc o ɲangata wale walasa an ka se ka an kɔfilɛ ka se ka hakili jagabɔ kɛ cogoya min o ɲangata wale ninnu olu bɛ se ka kɛlɛ sabu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi denmisɛnnin kɛrɛnkɛrɛnyana bi npogotiginin o ye don dɔ denba ye dɛ donc ni o ka kalanko n'o donna ngalama la k'a sababu kɛ ɲangata walew ye ɲangata wale i n'a fɔ furu joona komi tarawelelaka dɔw bɛ yen ni u ka npogotiginin n'a sera yɔrɔnin dɔ la ni nafolotigi sɔrɔla donc i b'a ye dɔrɔn u b'a a d'o ma donc o ti kɛ sababu ye ka npogotiginin k'a ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ye wale dɔ fana bɛ yen n'o o ye grossesse précoce ye n'o o ye kɔnɔbara joona ta joona walima kɔnɔbara balilen donc maa caman fana bɛ yen olu ko sigidaw la ko n'i y'a ye an b'an ka npogotigininw don furu la ka sɔrɔ u si ma se k'a bɛ b'u yɛrɛ jogo la ko o ye kɔnɔbara balilen ye an kɔni bɛ se k'o bila accident yɔrɔ la yarɔ accident ma si tɛ ala ɲini accident na donc vraiment a kun ye masaw ka o ɲini ni hakili ye walasa ne dɔgɔmuso o ni u yɛrɛ mɔdenw ni u denmuso u bɛ se ka u ka diɲɛnatigɛ ka a bɛrɛ bɛrɛ cogo di mais walasa ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye donc en même temps il y a aussi les MGF n'o ye a bɛ hakɛ to kuma na nɛgɛkɔrɔsigi ninnu donc olu bɛɛ ye ɲangata wale minnu bɛ kɛ npogotigininw na ni a ti kɛ sababu ye ka ɲinifɛn kɛ sɔrɔ fɛn ye donc vraiment bi wele kun de ye ka na hakilina falen falen kɛ musomanin minnu filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin ye olu de bɛna ka na damakasili kɛ ka ɲɛsin aw de ma donc an tɛ nin bila daga girinda la baara bɛ ta nin tacogo la a fɔlɔ o ye présentation ye donc an bɛ présentation kɛ n'an ye présentation kɛ an bɛna kuma di dugutigi ma yarɔ n'i y'a mɛn ko baara bɛ kɛ a bɛ kɛ yɔrɔ dɔ de la donc wayarima dugutigi an bɛ kuma d'ale ma ale bɛ a ka bisimilakanw fɔ o mana bɔ yen an bɛna kuma di an ka monsieur le maire ma parce que an bɛ commune dɔ de fana kɔnɔ donc monsieur le maire bisimilakan min b'a bolo a b'o ɲɛfɔ o fɔ an ye k'an bisimila o mana bɔ yen sisan an bɛ kuma di service local de promotion de la femme ma donc o fana o bɛ a ka bisimilakanw fɔ an bɛna ka na a kun cɛ n'i y'a mɛn ko lakɔli i ko kapu donc o kapu ɲɛmɔgɔ fana bɛ yan donc ale bɛna ko yɛrɛ koronko kale donc an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye voilà ne bɛ bɔ kuma na yan. Voilà, donc an bɛ tɛmɛ ni baara ye siɲɛ kelen
ne tɔgɔ ko Lasina Jara ne bɛ baara kɛ Fawe la n baara ɲɔgɔn bɛ olu bɛ se k'u présenter an bɛ sɔrɔ ka kuma di mɔgɔ tɔw ma. Ismaël. Ne tɔgɔ ye Ismaïla Jakite ne bɛ baara kɛ Fawe Mali. D'accord. Oui, directeur. Ok. tɔgɔ ye Ablaye Sanogo ne ye directeur ye groupe scolaire na école A la. Ne tɔgɔ ye Hawanje. Jama bɛɛ ni sɔgɔma an sira yɛrɛ la Ala k'an tile yɛrɛ la ne ye madame Kulubali Fatumata Dawu ne bɛ baara kɛ service min ɲɛsinnen bɛ muso den ani du yiriwali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya niveau cercle ne b'o ɲɛmɔgɔya la waati in na. A' ni sɔgɔma ne tɔgɔ Bubakar Mokhtar Samake ne ye Sikaso DCAP ye. Bɛɛ ni sɔgɔma n ta tɔgɔ ye Jafar Berté ka bɔ Sikaso n nana maire da place la. Jama salamu alaikum an sira hɛrɛ la Ala m'an tilenna hɛrɛ la an ka jamana Ala ka kolo suma Ala ka sanuya kɛ jamana nin ye ne ye Dramani Keyita ye ORMA 1 kin ɲɛmɔgɔ Sikaso kin 19 ani dugu 27 faralen ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ o ma ko coordination o ɲɛmɔgɔba ye Elhaji Sidiki Jawara ye ne ye o ka dankan ye a ka to bɔ kan salon na Ala ka tɛ ɲuman ban. Alhamdulillah ne tɔgɔ Abubakar Touré ne ye madrasa karamɔgɔ ye Madul Imam Ibrahim na Sanbugu Dera n yɛrɛ sigilen don Mangoron 1 na ne ye madrasa karamɔgɔ ye Madul Imam Ibrahim Bokar Madina ka kalanyɔrɔ la Ala ka ni sababu Ala ka baraka don an na. Ne tɔgɔ ye Bintou Sidibe. Je suis élève de cette école. Je m'appelle Tenaba Koni. Je suis école de cette école. An sɔgɔma ne ye madame Dambele Elisabeth Ballon mission catholique. Jama ni sɔgɔma ne tɔgɔ ko François Thiama mission catholique second cycle directeur. Jama ni sɔgɔma ne tɔgɔ Marc Kulibali ne ye professeur de comptabilité IEP de Sikaso la. Aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ne tɔgɔ madame Kulibali Caroline Kulibali ne ye ɔkɔliden somɔgɔ ye. Jama bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ne tɔgɔ Mamadu Cɛbɔgɔ Traoré ne ye directeur ye groupe scolaire coréen. Je suis élève à l'école complexe scolaire Saint-Frédéric. Salam alaikum. Ne tɔgɔ Bintou Traoré ka bɔ Medresa Mahadoula. Bonjour, moi c'est Alimata Boubacar Samake. Je suis membre du Parlement local. Bonjour à tous et à toutes. Moi c'est Oulématou Traoré, membre du bureau local du Parlement des enfants. Bonjour à toutes et à tous. Moi, je m'appelle Juliette Moussomari Damele, élève de l'école privée Mission catholique de Sikaso. Bonjour, je me nomme Félicité Prudence Koulibaly, élève à l'école Mission catholique. Donc, comme on est à l'école A, donc ne peut pas annoncer nga tngadne ne école A directeur halna ba fo ka bisimila dugutigi ka soro ka ma hakli la obisonganye voilà directeur masami ayi ni kene kan so ramadan na aya ame école A groupe konnan la vraiment a jaranye aboyana ma ka foli di na ba bela jenema ni fami mu na tosoro o kana o sigi tosoro o bisimila kenen kan kle hera ala ka dama ala ka kenen ni sabati abarka do ala ci wa kan ko son soli ala rasuli merci bien. Merci. D'accord, aywa amina ko bo sira fɛ sisan aywa ne fa dugutigi ita an bisimila. Auzubillahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. N bɛ barika da masaba ni masa min ye bi tarata don yira an kɛnɛma la. N bɛ barika da ye an ɲɔgɔnna don dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la u tɛ se k'u yɛrɛ ka foyi ye mais a ye kɛnɛya di anw ma ka don yira an kɛnɛma k'an wuli ka bɔ an si so kɔnɔ ka na nin kɛnɛ nin kan an b'o barika da Ala ye. N y'a fɔ cogo min na Sikaso kin 19 ani dugu 27 ka fara ɲɔgɔn tɔnba n'a ɲɛmɔgɔba ye Elhaji Sidiki Jawara ye ne y'ale ka dankan ye warima 1 dugutigi ka foli di awa jama nabaga bɛɛ ma monsieur le maire e n'i ka kafoba i bonya bɛ kuma la monsieur le directeur du DCAP de Sikaso i bonya bɛ kuma la promotion de la femme locale ko Kulibala ko fɛnɛ bɛ Segu la ja tiɲɛ don i bonya bɛ kuma la école A directeur n'a ka l'écoledenw a bonya bɛ kuma la Fawe délégation ka bɔ Bamakɔ aw yɛrɛ bonya bɛ nin kuma la l'écoledenw aw bonya bɛ kuma la
fɛn fɛn sen y'a kɔnɔ sen bɔ a kɔnɔbara kɔrɔ ka na nin kɛnɛ nin kan aw bɛɛ ni ce ani baraji ko yan de kɛnɛdu ye k'o fɔ faw ye ka délégation ye yan de kɛnɛdu ye a kɛnɛ bɛ yan de kaba kɛnɛ b'an de fɛ yan bananku kɛnɛ b'an de fɛ yan tiga kɛnɛ b'an de fɛ yan aw bisimila n'a bɛ taa Bamakɔ Kucala a k'a ka kɔfuru fa a kaba kɛnɛ n'a tiga kɛnɛ n'a woso kɛnɛ la o le y'a ye an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye groupe scolaire AB yan de ye Sikaso l'écolebaso fɔlɔfɔlɔ dɔ ye Mali président fɔlɔ n'o ye Ala kɛ hinɛ la Modibo Keyita paix à son âme a ye école karamɔgɔya kɛ nin de kuru in kɔnɔ yan o kɛra dɛ donc ni aw nana k'i ɲɛsin o l'écolesoba ma o ye kɛ bonya segin Sikaso kalanso ma ani cɛw yɛrɛ ye Bamakɔkaw aw ɲuman nana an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka aw ɲuman segin ka taa ka denbaya ɲuman sɔrɔ Ala m'o nɔgɔya ye bi tile karira a bɛ Ala bolo Ala k'o nɔgɔya ye kɛnɛ ni a sigira hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la aw bɛna fɛn min fɔ yan a mɛnko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye a kɔmasigi an fana kɔmɔgɔw ma Ala k'o nɔgɔya ye Ala ka tile ɲuman ban Ala ka mantɔrɔ dɔgɔya aw bɛɛ bisimila a ka to bɛ nin kan salama an denw k'an wele ka na sigi kɛnɛ in kan k'a fɔ b'o fɛla fɔ anw ye cogo di olu ka sini bɛ ɲa masi cɛ ko nka n'i ye dɔw ye olu bɛ bana ekɔli ma o bɛ bolila ka taa siraba fɛ o bɛ bolila ka taa bɔlɔn fɛ o bɛ bolila ka taa damadaw la an denw ko bi an ka kɛnɛ sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ furuko kuma la ka dɔw fɔ gɛrɛsɛgɛ joona la ka dɔw fɔ nɛgɛkɔrɔsigi la pour que an denw bɛ se ka to ekɔli la quoi de plus qu'est-ce qu'on veut imaginez-vous un peu un parent qui n'a pas eu d'enfant garçon et que tous tes enfants sont des filles. Si leur sort c'était dans la rue, c'est regrettable. Donc, mais le thème nous interpelle tous. Au nom du maire de la commune urbaine de Sikaso, une fois de plus, à tout un chacun, soyez les bienvenus. Je vous remercie. Ka da kan ina fɔ dugutigi y'a fɔ cogo min na n bɛ ekɔli min na yan n'o ekɔli A ye sani n ka kuma daminɛ n bɛ foli lase ekɔli karamɔgɔ minnu nana n bɛ foli lase u bɛɛ ma ka foli lase dugutigi a n'a ka dugutigi tɔɲɔgɔn bɛɛ ma ka foli lase monsieur le maire ma ale min nana n'ale b'an kɔ ni promotion wulila tile fɛ a bɛ wuli n'a wulila su fɛ a bɛ wuli o foli la d'a ma bi ka foli lase ne dɔgɔnin ani DCAP ma n kɛrɛfɛ k'a dɔn a bɛ baara min na ekɔliko in na a jaabi yira k'a ni ce a yɛrɛ ye ka tila ka foli lase denmansaw minnu welela ka na ka tila ka foli lase projet mɔgɔw ma aw filɛ ne kan ni intergénérationnel min kɛ tan ko kunba b'a la wa nafaba b'a la surtout a bɛ k'a kɛ thème mun kan thème tabou de don n'i y'a jateminɛ furu joona n'i ko k'i b'a kuma fɔ a ma nɔgɔn nɛgɛkɔrɔsigi a bɛ hakɛ to n'i ko k'i b'a kuma fɔ a kuma ma nɔgɔn mais f'a ka fɔ parce que kɔlɔlɔ b'a la et que mɔgɔw t'a kɔlɔlɔ dɔn bɛɛ kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔ dogo parce que le fait que ni ɲɔgɔn man ca a kɔlɔlɔ bɛ dɔw la ka tɔgɔma hali sini mais ni ni ɲɔgɔn kɛnɛ ɲɔgɔn cayara peut-être fura bɛ sɔrɔ kɔlɔlɔ ninnu na i bɛ taa sɔrɔ an bɛ promotion na an b'a dɔn a kɔlɔlɔ bɛ denmisɛnnin dɔw kan bi i n'a fɔ misaliyala nɛgɛkɔrɔsigi i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔw ni ngɔyɔkuru bɛ ka yala i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ ka yala u nɔrɔlen don mais faut que dɛmɛ ka don olu ma mais u nɔ tɛ o a bɛ k'u la don min na u ma décision ta u yɛrɛ ye anw mansa de b'a fɔ ko ka taa kɛ wa k'a dɔn fɛnɛ k'anw mansa bɛ ka tɔɲɔli dɔɔni lase an ka denw ma n'anw sera ka na baro kɛ o kan vraiment ne b'aw ka projet Bert Frick fo k'u ka ni ɲɔgɔn kɛnɛ caman siri parce que misaliyala ne filɛ nin école A min kɔnɔ t'a dɔn monsieur Diallo de don wa Sanogo de don monsieur Diallo min tun bɛ yan direction ne delila k'a wele formation na VBG quoi violence basée sur le genre kan ni n t'a fɔ vérificateur nana ne ka service la ale de ye ne bɔ bolo la a bɔra cogo jumɛn a sɔrɔla ni ɲɔgɔn de fɛ mariage grossesse précoce parce que il a dit devant le vérificateur ko grossesse précoce min tun b'ale ka école kɔnɔ école A kɔnɔ k'a tun bɛ mɔgɔ mugan bɔ san kɔnɔ mais ko an ye formation k'u kunna ale nana k'a don a ka programme na pour que mariage précoce ka dabila o sen fɛ ale ka grossesse précoce taara fo 5 ɲɔgɔn 10 o san na
vérificateur ye tɛgɛrɛ fa a senfɛ et que ale kɛra ne ka résultat dɔ ye o de kɛ n ko ni ye n yɛrɛ sɔrɔ école ala a diyara n ye o kɔrɔ n bɛ foli di jama bɛɛ ma je serai pas trop long ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn caya k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la merci pour tout. Ok, ayiwa anw b'a kuma na donc an bɛna kuma lasegin an fa ma n'o o ye kalanko ye mais an b'a ye yɔrɔnin dɔ fɔ o diyara ne ye kosɛbɛ parce que a ye kuma dɔ fɔ ne fa ma ko a ka résultat yira n'o o ye Michel Dekapo ye a ye ɲɛma a ka tɛgɛrɛ fɔ voilà donc anw nimisi wasa depuis an ma don kuma kɔnɔ voilà monsieur le directeur. Voilà, monsieur le chef de quartier, le représentant de légitimité traditionnelle, monsieur le représentant du maire de Sikasso, madame la directrice régionale de la promotion locale, de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, monsieur le directeur ici présent, les parents d'élèves, mes filles, le partenaire Fawe Mali, bonjour. C'est un plaisir et même un honneur pour moi de prendre la parole au nom du monde éducatif de Sikasso par rapport à un thème très important qui n'est plus un tabou aujourd'hui, que par le passé c'était un problème, comme vient de me dire ma grand-sœur. Le maintien, la scolarisation des filles d'abord, parce que notre souci aujourd'hui c'est la scolarisation des filles et leur maintien. Parce que scolariser une fille est une chose, mais le fait de maintenir aussi à l'école jusqu'à finir, à terminer le fondamental 2, ça aussi c'est une autre chose. Parce qu'on a de sérieux problèmes dans ça. Aujourd'hui les filles sont scolarisées. En première année, mes collègues sont là, ils peuvent en témoigner. De la première année jusqu'en 6e année, tu trouveras que la fréquence des filles dépasse plus que les garçons. Mais arrivé à leur âge adolescent, c'est-à-dire de 7e à 9e année, c'est l'inverse qui se produit. C'est-à-dire les filles abandonnent l'école. Sinon, en première année, tu trouveras qu'il y a plus de filles que de garçons. Alors, nous sommes tous interpellés. Qu'est-ce qu'on doit faire pour les maintenir? Les maintenir et les protéger contre les difficultés de la vie. C'est-à-dire les grossesses non désirées, les grossesses précoces, les mariages précoces, ainsi de suite. Donc, nous sommes tous interpellés aujourd'hui. C'est pourquoi je me réjouis de participer à cette séance une fois de plus. Venons entendre le cri de cœur de nos filles. Elles ont un cri de cœur pour nous. Vous le savez bien autant que moi, mes collègues le savent. Dans le cap de Sikasso, les meilleurs au DEF, je peux dire même les 10 meilleurs au DEF sont des filles. Les 10 meilleurs, je dis bien les 10 meilleurs sont des filles. Juste, il n'y a pas 20 jours de cela, on a appelé les 5 meilleurs pour les décerner. Leurs parents sont là. Mais si on va aller jusqu'aux 10, on trouvera que parmi les 10, tu ne trouveras que 2 garçons ou 3 garçons parmi les 10. Donc, il y a de quoi enchanter ces filles-là. Il y a de quoi encourager ces filles. De tout le temps, partout où je passe, j'encourage les parents à avoir un œil, à être regardant à ces enfants-là. C'est l'avenir de tous les Mali. C'est l'avenir de notre famille. Ce sont des filles aujourd'hui, mais ce sont des mamans, comme l'autre l'a dit tout de suite, ce sont des mamans de demain. Ce sont des mamans de demain. Or, partout, dans un monde, dans un pays où le taux d'alphabétisation des filles, sinon des femmes, est élevé, ça dénote de la croissance. Ça dénote de la croissance économique, de la croissance intellectuelle. Tant qu'il n'y a pas assez de filles instruites dans un pays, vous savez que nous sommes dans la régression. Ça, l'arbre ne doit pas cacher la forêt, il faut dire la vérité. Il faut que nos mamans, nos papas cessent de mettre ces filles-là dans des travaux qu'ils ne peuvent pas supporter. Ce n'est pas bon. Donnez-leur temps, donnez-leur l'occasion de s'épanouir.
dans leur corps et dans leur intelligence. C'est tout ce qu'ils nous demandent. C'est tout ce que ces enfants nous demandent. Donc, on va laisser, comme vous l'avez bien dit, on va les attendre. Qu'est-ce qu'ils ont à nous dire? Si on a des propositions concrètes, si on a des solutions aussi. Et si réellement on peut les satisfaire, on va les dire devant eux. C'est ça la question. Parce que je sais qu'ils auront des questions elles auront des questions à nous poser, ou bien elles auront des doléances à nous dire. Devant eux, on va prendre un engagement. Chacun de nous ici est un ambassadeur de la ville. Vous avez des amis, vous avez des familles, et moi et vous. Donc, nous allons relayer l'information à travers la ville. Ah, voici le cri de cœur de nos enfants. Monsieur le maire, c'est pas ça? C'est ça. Ah, c'est pourquoi je suis très content que vous accompagnez vos enfants ici. Quand je vous ai vu seulement, j'étais très content. Ça dénote votre engagement pour l'école, ça dénote votre engagement pour le devenir et l'avenir de vos enfants. Donc, je vais essayer de mettre fin à ce truc-là et lancer, et la séance est ouverte. Je vous remercie. Merci beaucoup. D'accord, monsieur le décapono et anga kalan ko nyanaboso nyama sikaso konoya ambafu mais miseka dakurunya damodofo bamanangana comme arabu moko beya voilà donc ako ko ale sewalendo kosebe parce que abeba fo banaba tota ulile kata keneba tofo oh parce que demsenu o de ni hakilna soro ka sangane projet break free ka nyema wele ka anfana ba wele ka awka dusuma ka sayira mimbi talike de fait que musomanun te ka se ka kalan labable c'est-à-dire musomanun ka folfololi directeur ya fa décapo ya fa ka mana ko niya a jatemne ka ta fondamental un niveau la no e ka ta première année fo ka ta abla 6e na ibina e ka fo musomanu utoko bi seben ko wa uyere bi ta école la ko sebe yere do wa ibina e ka fo musomanu kelen u chesirlendo nga na ambora premier cycle la kaba kado second cycle konnana no e ka ta 7e na ka ta classe konno na sa aywa bi ka tarawele la ka ka duye ibina e ka fo vraiment musomanu chamambe ubi buru kalana ka asababu ke ko chamay no odoye furujona ni odoye baray sokono bara ama fo ko bara tikede alnere ni barake mfani mbaye mauma be barake kusobe ya me angana bara taka ada musumanin kan mimbi ke sababu ye ka aka kalan wakati ka aka kalango ka awoso wasa parce que do be ka bani afora ka école be wo école te ba fo ay wangan nyosusu tanga jardin so tani mishuye ona nyokonu ama fo ko tikede me kalan wati ambo oyoron de lage donc vraiment ako fana ko ni ya jatemna ko sika so kono ya ko defu kono nana meilleur fille o kera musode wa mo tanyere ni ata meilleur ta le 10 meilleur o kera musomanu donc ami tekere fo aw ko la donc la amina babu damne sisa aywa ne balaka ne baw avec godi ante table furuba mugula. Voilà, d'accord. Donc, Amina Baradamne. Chers parents, chers invités, en vos rangs, vos qualités et tout protocole obtenu, bonjour et bienvenue. Vous avez Oulématou Traoré, membre du bureau local du Parlement des enfants. Au Mali, l'accès à l'éducation est un droit fondamental, selon la Constitution. Pourtant, la jouissance de ce droit fondamental est mise à mal par plusieurs facteurs, notamment les pesanteurs socio-culturels. Si on considère certains donneurs de l'ISD5, on aperçoit que 50% des filles sont mariées avant l'âge de 18 ans. En outre, le Mali a un taux de prévalence des MGF, excision élevée, soit 89% des filles et des femmes âgées de 15 à 49 ans ont subi des MGF. Ce pourcentage varie selon de 96% dans la région de Sigasso à moins de 1% dans les régions de Gao et Kidal. En outre, selon la solution de planification et de statistiques du secteur de l'éducation nationale, CPS-MEN, de grandes disparités demeurent entre filles et les garçons en matière d'éducation. En 2021-2022, au niveau de la région de Sigasso,
Les taux étaient respectivement des taux d'admission au fondamental 1 des garçons 64,4% et ceux des filles 57,5%. Au niveau du fondamental 2, 40,5% pour les garçons contre 39,8% pour les filles. Taux brut de scolarisation TBS au fondamental 1 était de 64,4% pour les garçons contre 57,5% pour les filles. Au fondamental 2, le TBS était de 47,3% pour les filles et 48,0% pour les garçons. Taux d'achèvement, il était de 54,2% pour les garçons contre 52,2% pour les filles au fondamental. Et au fondamental 2, 33,2% pour les garçons contre 31,9% pour les filles. Face à cette situation peu réjouissante, il est important pour chaque partie de jouer sa partition pour la réalisation du droit des enfants, notamment les filles à l'éducation. Mes camarades vont maintenant vous poser des questions concernant sur le thème. Voilà, donc maintenant, kuma in ka dɔɔni tɔmɔ a ɲɛfɛ bamanankan na donc ko n'i ye an ka Mali yɛrɛ sariya sunba jateminɛ n'o ye an ka constitution ye a yiralen don k'a fɔ ko denmisɛn bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ko o ye kalanko ye maintenant an nana ye k'a fɔ dans la pratique o kalanko hukumu kɔnɔna na musomaninw ka kalanko o donnen don galama la k'a sababu kɛ ko caman ye k'a sababu kɛ an ka laadala ko an ka tabiyaw furu joona o n'a a ɲɔgɔn ninnu donc n'i y'a a jateminɛ yɛrɛ i bɛna a sɔrɔ EDS selon ESD 5 donc i bɛna ye k'a fɔ 50% des filles olu bɛ donnen don furu la ka sɔrɔ a tɔgɔ u ma se k'u ka kalan laban ko n'i ye a jateminɛ n'i ye musomanin ta 100 o 100 EDS 5 ka jateminɛw o y'a yira k'a fɔ ko musomanin 50 o de donnen don furu la k'a sɔrɔ a ma san 18 sɔrɔ donc i bɛna ye k'a fɔ o ye dangarilen a ka hakɛ caman b'a la donc maintenant n'i ye taux d'admission ta k'o jateminɛ c'est-à-dire fondamental 1 yarɔ Michel Le Decap a bɔra k'o sɛbɛntiya k'a kɛ an bɛna ye k'a fɔ musomanin min bɛ passer ka taa 6e première année la ka taa 6e na i bɛna ye k'a fɔ cɛmanin o ye 100 sara la 64 ani buruburu 4 maintenant n'i ye musomaninw ta o ye 57 ani buruburu 5 maintenant n'i taara fondamental 2 la sisan i bɛna ye k'a fɔ 40 ani ngwari 5 donc 100 sara la o bɛ cɛmaninw ka niveau la et contre 39 ani ngwari 8 donc o bɛ musomaninw ka niveau la donc o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Monsieur Le Decap a ye min fɔ o lɛkɛsɛ don musomaninw u tɔgɔ bɛ sɛbɛn école la donc ka taa première année la ka taa 6e na i bɛna ye k'a fɔ an bɛna ye k'a fɔ musomaninw u bɛ baara yɛrɛ kɛ kosɛbɛ maintenant an donna seconde kɔnɔna na donc voilà a bɛ kɛ fali wotoro juru tigɛlen kɔti sanfɛ donc a bɛ segin kɔfɛ voilà donc n bɛ kuma d'u ma damakasili kɛrɛnkɛrɛn min b'u bolo ka ɲɛsin aw ma voilà. De l'école Mission catholique de Sikasso. Ma question s'adresse aux parents d'élèves. Chers parents, comment faut-il procéder pour assurer un traitement égal aux filles et aux garçons pour l'accès à l'éducation? Dans la gestion des travaux domestiques, n'est-il pas mieux d'équilibrer les tâches pour soulager les filles et leur garantir un parcours académique sûr, favorisant leur maintien? Comment pouvons-nous fournir plus d'efforts pour garantir le maintien des filles à l'école jusqu'à l'acheminement du fondamental 2 en les mettant à l'abri du mariage précoce? Oui, ko yale an bɛ se ka mun de kɛ walasa musomaninw ani cɛmaninw bɛɛ bɛ se ka minɛ bolo kelen na yale o ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo di donc o kuma in o bɛ ɲɛsin an masaw ma donc ne bɛ dugutigi yɛrɛ ta tɔgɔ ma tɛ dugutigi ayiwa oui. Comment faut-il procéder pour assurer un traitement égal
aux filles et aux garçons pour l'accès à l'éducation. Bonjour, je m'appelle Maria Tandjay. Mes questions sont désignées particulièrement aux directeurs d'école et enseignants. Comment mettez-vous en place des initiatives sensibles au genre en utilisant des pratiques équitables en classe? Le bon respect de manière stricte du règlement intérieur permet-il de lutter contre les violences en milieu scolaire et garantir un accès équitable aux filles? École balagique mais musulmanu drombolo mais si ça atlala cɛmanu bɛ balaji kɛ cogoya min na musomannu bɛ balaji kɛ ten o ye fɔlɔ ye bon donc classe ninnu bɛɛ la sisan an y'a décider ka musomannu de ta ka kɛ responsable ye an ye musomannu kɛ classe responsable ye ka sababu kɛ mun ye i b'a sɔrɔ classe caman bɛ yen sisan ni nana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ après le premier devoir parce que an b'a fɔ souvent responsabilité ne b'a kɛ cogoya min na ne b'a fɔ après le premier devoir le premier de la classe le premier devoir en français an b'o kɛ région ye bon i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ la a bɛɛ bɛ taa bɛn muso ma donc a bɛ kɛ région ye et souvent même an b'a fɔ bon ni région ye min fɔ ni maître tɛ yen directeur tɛ yen ni région ye min fɔ o don aw bɛɛ b'a plier région ka décision na c'est pas parce que muso don o tɛ. Donc, on peut faciliter nous oui. Et en même temps, souvent j'ai l'habitude de dire que wati dorani maîtrise ou bien étude que er nous fait nous na wati dorani repta classe kono. Souvent me toka information do duma, me toka fo mais est-ce que aw tenemuso be sokono ya? Do ba fo tenemuso be ma fo mais est-ce que do marié le noa? Ouais, do ba fo marié. Mais est-ce que be bara la? Ouais. Mais now tara est-ce que aw ta fa ata mo ko nyininga? Aw faw na tenemuso ra do be warda aw mo ko makacha. Nga aw ka taw nyiningali ke bay. Souvent chama be sekana directeur mais ne moge ko ne tenemuso be warda ma ko ne fato dida ne ko men e tenemuso furle de rora ouais ngo men ngati bara de ati service bara de ra ko ngo men aw fana be fe ka to aw tise kana fenke aw fay ou bien aw bay donda ngo baw negede I furra ibi tayoro mena ibe se ka kodo dilay ibe boyen fana ngo parce que ni iye kalande ke ka diplôme mene ka bara damne ngo mengo ali be si brangera parce que ne chema wardi man ni ere ka saraya permet e fendo bodu ka dumundo tobi ka di brange ma munga dai otokodo dilawa ngo donge musomani nga kala na famba de bara ni ma kala iya kirela bo mo fona betla ka kire ite fonya kala nye jagwe auta ke machie abaka werede mais maintenant ni problème mi be min dara sokono kalango nyanfa ou bien degu dobe massa we atoro vous venez nous voir directement en bas nyefo en bas essayer ka kuma ni massa we j'ai intervenu 2 fois parce que même lors de la révision du DEF il y a 2 filles qui étaient là chez moi elles ont tous passé mais leur maman les interdisait de venir les week-ends kukata tigeferi. Elles sont venues me dire à directeur mais e ba foka ngona révision na ere ko kibe cour kan kufu mais en bamso ko ngata tigeferi mais ama fa faina ko lu fatise ga quoi. Donc moi j'étais obligé maintenant d'aller voir leur maman ne tara no fe no ngo bon neti war ni bulu fufu ngi ba do courbe ke war de la ko ngo boni directeur ni tara yororo ne be cour ke les 3 mois de révision pour le 3e trimestre je le fais gratuitement ne de maths physique chimique mais ne ba fo ke e denga na choko di e ba fo ko olutena e bi war de dinema ni école a arrêté ni tout doire e fona tene do mais est-ce que e de nunu kadi e ya ko ngo bo ublakana ou passera à nana dondo a directeur ni nana nebe ni fo gite na ne fo de ibe de fo bon en tout cas ni na ma sebe do ma abu be ma ko sa mo parce que efe nunu muso yi ngo suno dogon be yaw o be 7e na o be bo chuga mi aja o be yala chuga mi aja e ma fo kata tige fere mais muso man tara tige fere che man fara tige fere o be war me di war ni o nana war fara yonga abe do ko ni muso man nga war ni che man nga war ya bon anga sawali anga ko nunu fara yonga mais ni be ya famo chuara fo sensibilisation de kake mais ni temi kala ma iti se ga gérer
an kɔni bɛ kuma ekɔlidenw fɛ musomanninw fɛ mais surtout fana o fana ka problème ye min ye u da ka girin u tɛ sɔn ka kuma i bɛ dɔw yɛrɛ ye san daminɛ ça va mais au fur et à mesure que année scolaire bɛ avancer i bɛ na a caman bɛ yen u ka rendement bɛ jigin donc tu cherches à savoir pourquoi mais caman bɛ yen u tɛ se ka kuma sinon si n'u bɛ kuma bon an minnu ye directeur ye hali ni tɛ se i bɛ maître bolo n'an fana dɛsɛra an ka ɲɛmɔgɔ bɛ yen an bɛ se ale fana ma a b'a fɔ donc an ma deli ka s'a ma n'a problème ye n'a tɛ réagir o mais n'i t'a kalama ou bien ni denmisɛnnin tɛ tilen k'a f'i ɲɛna a bɛ gɛlɛya quoi problème b'o yɔrɔ yɛrɛ de la. Ah, d'accord, merci. Merci bien. Bon, comme il y a un école, voilà. Et notre directeur est mon non. Tous les enfants sont traités au même pied d'égalité. Que tu sois garçon ou fille. Né cabinet classique vers les années 2017. Cabinet mais j'ai traité les filles et les garçons au même pied d'égalité. Muso ku nga point na tableau be effacer muso wa yoro amba ko tiamanu be tableau effacer mais na classe ko muso manu be tableau effacer tellement bekele bébé tableau effacer bébé cours classe ko na entretien que muso responsable muso responsabilisé pour la classe. Donc c'était juste pour me amener les filles à apprendre autre chose que d'être toujours soumises. Est-ce que vous comprenez? S'il s'agit de la gestion en classe à l'école, mettez-vous en tête que les filles et les garçons sont traités au même pied d'égalité, sans aucun tabou. Ok? Voilà, merci. Voilà. Donc, le règlement intérieur même, avec Tchemani et Moussoumana, vous perdez ma. Oui? Voilà, elle va pas ça. Donc, voilà, école Saria, on école soit là. Voilà, notre classique, on a généralement à Saria avec Glon. Sans d'amener là, avec l'école d'un payana, car il y a fait béquer classique. N'a pas d'être à faire tout le monde. Généralement, classique, on a responsable fly. Checkez-les, moussokele. Pour les gars, il y a fait donc, ou béquer. Et règlement qu'on a tout le monde, gatemina, à la danse là. Physiquement, tu as une moussouamba et d'enfara, don pour nous entier. Donc, or là, épreuve pratique, mouna, gatemina carafo, tu as manou moussoumano physiquement ou tikelé. Donc, voilà, c'est ça. Faveur donne de la musulmane maire orola. Là, il y a lancer de poids là. En course de fond là. Tu montes 100 mètres, musulmane 80 mètres. Lancer de poids là, tu montes 5 kilos, musulmane 3 kilos. Bon, c'est vrai, faveur donne de la musulmane mais Allah a dansé là, là, tu as gabarlo no katene musulmane ka. Donc, pour l'équité prônée, nous avons un règlement intérieur élaboré ni chocolat école sola. Donc pour les cas la preuve est que où il y a ce sont les meilleurs qui sont là. Dans nos écoles aussi, ce sont les filles qui sont les meilleures. Donc, favorité quoi, classique qu'on maîtrise, habit, équité prônée quoi. Et on doit béquiller. Donc, moi je suis défavorisé en faveur de l'autre. Discrimination entre les gens. Donc, nous avons les règlements intérieurs quand nous yaye ka foko akanga ketan do ya ko chokola. Donc, on doit femme ga fo musulmanu Tchemanu ou Bekele classique. Bintu Traoré, Kabo Medesa Mahadula. ما هي الوسائل التي اتخذها أمراء في التقدم الدراسة البنات خاصة في المدارس العربية؟ كسرج ملبي كرنجل سرج ملبي كنيشي Sraj melbe nyemgo ken wa min taganya shi kalandium musumanu ma kirangere liya madrasa kalandium. Voilà, ya famu sisan. Ya famu ne ne yoro kuma mo shi sa fa nan ne rate. Donc ebe do kala ma ko lawo. Awale be do kala ma na le tra rencontre chamana. Bobe ko ni jamana nyemgo ko le no ka sira do ta sisan pour ka madrasa do bala. Madrasa le dronte kumala sura ali blongo kalambala folo la anya jatimine ne madrasa demsunu go kalange kasika defu so do ko kalango bana ambo kalama bon nyimo ye haklina yuski ka jama fayo ka hakli jaga boke o konnana donc commission ale sigilendo sunu misaka fo ala direction ale sigilendo bibina a direction sigilendo ka fo ne demsunu mu madrasa defu soro ayu bla kataga
an ka ekɔliso dɔw bɛ yen u bɛ se ka taa baara dege très généralement sisan nɔ baara dege de caman bɛ yen sinon fɔlɔ Jafara filɛ u bɛɛ tun bɛ taa ENSUP de la u tun bɛ kɛ ekɔli karamɔgɔ de ye wajibi tun tun bɛ kɛ ekɔli karamɔgɔ de parce que taayɔrɔ wɛrɛ tun t'o la mais sisan ekɔliso dɔw bɛ yen u bɛ taa baara dege o ekɔliso la donc n'u ye baki sɔrɔ u tɛ t'u yɛrɛ ma bilen u tɛ t'u yɛrɛ ma bilen ne de b'o f'i ye u b'o layidu ta i yan ni minnu ye baki sɔrɔ dɔrɔn u tɛ t'u yɛrɛ ma baarakɛyɔrɔ dɔ kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛlen bɛ sisan pour que u bɛ se madrasa den ninnu ne kalanden ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen n'an b'a fɔ ma ko classique an b'a fɔ kalanden tɔw ma ko classique u bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen wa u bɛɛ bɛ se ka taa u ka ɲɛnamaya don ba la o kalanso ninnu na donc o ye bi jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye u y'a don an da mais an bɛ ka baara kɛ dɔɔni dɔɔni pour que k'a ko bɛɛ achever voilà o de don voilà sinon fɔlɔ an b'a dɔn ni madrasa ko défaut dɔ a ko ko kun b'a la voilà i m'a ye bon sisan i m'a ye madrasa la mais sisan baara yɔrɔ dɔ ekɔliso dayɛlɛlen bɛ u bɛ taa baara dege sinon fɔlɔ u tun bɛ taa ENSUP de la voilà. Merci. Voilà, donc fɔlɔ la mendarisa tun kɛlen don i b'a fɔ ala ko kalan seli taabolo cɛ minɛ cogo ainsi de suite mais sisan voilà, merci beaucoup. Voilà. Je me nomme Juliette Moussomadi Damele. Mes questions sont adressées aux membres de l'État. Des mesures sont-elles prises pour œuvrer pour la réouverture des écoles non fonctionnelles pour la rentrée prochaine? Des actions sont-elles prises pour plus d'efforts pour la mise en œuvre effective de la politique nationale pour la scolarisation des filles qui nous met à l'abri de plusieurs facteurs freinant notre accès, maintien et performance scolaire? Des actions sont-elles en cours pour mettre en place des mécanismes d'accompagnement des parents pour le maintien de chaque fille inscrite à la première année fondamentale jusqu'à la fin du fondamental 2? Voilà. Donc, an bɛ hakilina falen de la an bɛ a tɔgɔ ka plaidoyer de kɛ, c'est-à-dire npogotigini minnu filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ ninnu bɛɛ ye npogotiginiw ye minnu ye san sɔrɔ kalanko la surtout des fu tɛmɛnenw les 10 meilleurs font partie des 10 meilleurs et en même temps Sikaso wasadenw n'o o ye parlement des enfants de Sikaso donc olu mɔgɔw avec l'appui de Fawe Mali nous Fawe Mali donc an b'a fɛ ka a tɔgɔ plaidoyer kɛ à l'endroit des autorités ni des parents min ye musomanninw ka kalanko a bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ musomanninw ka kalanko a donnen don galama la k'a sababu kɛ fɛn caman ye k'a sababu kɛ dandɛmɛ wale min bɛ k'u la lakɔli kɔnɔna na o ni haka ja so en même temps furu joona en même temps grossesse précoce n'o o ye kɔnɔbara balilenw voilà donc fo ka taa a se nɛgɛkɔrɔsigiw ma donc maintenant an ye kuma caman fɔ donc monsieur le maire n'o ye an bɛɛ fa ye donc a ye aw ka kuma fɔ yan donc a taara anw jimi sira fɛ donc an tun b'a fɛ vraiment aw sera ka se ka se nin niveau la cogo di k'a sɔrɔ aw ma furu k'a sɔrɔ aw ka kalanko ma don galama la k'a sɔrɔ aw ma kɛ lemuruba feerela ye o tɛ wa voilà a y'an bilasira voilà merci. D'accord. Voilà, je me présente. Moi, c'est Founé Berté. Je suis green coach à la SNV actuellement et je suis détentrice d'une licence en agroéconomie à l'IPR IFRA de Katibourou. Bon, tout d'abord, je vais m'exprimer en Bambara. D'accord. Mais Bella Djelimfou, c'est un honneur pour nous. En plus de ça, même Fafou, vraiment, tout ce que je vais dire là, sans lui, vraiment, on a kalang tisikatani. Vraiment. Allez ka chesri de en plus de ça, me bella Djelimfou. Bon, kalanko est objectif de. Depuis den fitini quand on doit pour marier kafo, ah vraiment. Ibe mun fait. Voilà. Na be fait mun fait. Na ya do na ka kalan, obe kalan saraka. Iba demola. Voilà. Ni ya do te kalan saraka, fen foi fanante nya kalanko. Imana baro bara sinta. Ni kalanta la. Atenya iba ira la kafo kalan na fangabu. L'éducation est cruciale. Na ye kalan srata. Donc na sira yoro la, abe mun fait iba appuyer ou la kosebe. Donc on connaît vraiment, il y a des hauts et des bas. Madola, échec ou béquet, donc il faut être résilient. Ni est gelea sur kalangono chogo chogo.
an ye bagi jɔn an ye bagi kɛ siɲɛ kelen siɲɛ filanan an y'a sɔrɔ et ma sœur jumelle elle a eu avec mention bien a tun ye bourse yɛrɛ sɔrɔ Tunisie mais avec corona ko donna la donc a ma se ka avancer donc c'est dans ce cadre que an IPR kɛ avec tout ça elle a été majeure de la promotion et moi je fus la troisième de notre promotion à l'IPR. Voilà. Et c'est après ça qu'on a voilà kalan yɛrɛ ta bannen n'i ye kalan kɛ i bɛ wuli i bɛ mɔgɔw i bɛ yɔrɔ ɲini i bɛ yɔrɔ ɲini i bɛ mɔgɔw ɲini i bɛ structure ɲini bi k'a fɔ ko n'i ye kalan kɛ fo n ka fonction kɛ o t'a ɲɛ ye donc n'i ye kalan kɛ i b'a ɲini ka kɛ n yɛrɛ ye fana ɲɛɲini i bɛ baarada dɔ ɲini hali n'a kɛra sɛnɛ sira ye a mana kɛ sira o sira ye ou bien n'i bɛ don mɔgɔ fɛ yen nɔ baara la ka fɛn dɔ kalan n'i tilala i yɛrɛ k'i ta kɛ n'i yɛrɛ donc i bɛ se ka fonction ni fɛn ninnu ɲɛɲini o sen fɛ voilà o de tun bɛ ne fɛ je ne sais pas si j'ai été fidèle. Elle est très fidèle wallahi. Ok, merci beaucoup. Voilà, an bɛ kuma de wasa ma. An bɛna kuma de wasa ma. Ok, moi je me nomme Wassa Berté. Je suis aussi green coach à la SNV. Comme mes flantokelen bola sanga fochugum, an blali sral kela SNV la projet go green na. Ame jenu ne blasra. Projet be munun bolo ku deme kasra nyanama do koro wala sauga projet be siga financement soro chugum. Comme a bola ka fochugumi et tout ça c'est grâce à notre père. Ni ale tunte, en parent tunte, ame yoro munna an tunte sebi. Parce que éducation fana be fɛn caman demandé i n'a fɔ wariko voilà ni parents ma i dɛmɛ ka i ka kalan financer a bɛ se ka kɛ i bɛ taa kamalen tigɛ k'a ɲini ou bien i b'a ɲini cogo wɛrɛ la walasa ka se ka kalan kɛ ou bien yɛrɛ i bɛ kalan bila voilà mais avant tout ça il faut que jeunes yɛrɛ k'u cɛsiri k'a dɔn fɔlɔ kalan nafa ye mun ye. Mina kuma dɔ f'aw ye an bɛ baara wɛrɛ kɛ o an bɛ tatouage da awɔ an bɛ tatouage da an bɛ jabi da mɔgɔw tigɛ la d'accord an bɛ jabi da mɔgɔ la an taara ni o ye IPR la an tun bɛ se ka awɔ an y'o dege an tun bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ o la mais pourquoi pas an b'a fɔ ko nous allons rester à la maison hein sans plus éduquer an tɛ taa baarakɛyɔrɔ la tuguni ka wari ɲini parce que an bɛ wari sɔrɔ a la o jabida ye fɛn minnu ye voilà ka teli i bɛ wari sɔrɔ a la mais pourquoi pas an m'o fɔ parce que an bɛ se ka min kɔni fara kan au moins ni sariya fana batura tuma dɔ la ni a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a kɛ mais an de tilara k'an kan di diɲɛ ma k'a fɔ ko denmisɛnnin o ye ka taa min bangera fo ka se san 18 ma an y'an kan di diɲɛ ma an seginna ka na an tilara k'a fɔ kuma an y'an kan di diɲɛ ma k'a fɔ ko an tɛ denmisɛnnin furu kɛ mais an tilara ka na lajɛ ko an yɛrɛ ka tabiya kɔnɔ ko ni min ye san 16 sɔrɔ bogotigini ko bɛ se ka furu mais n'an y'o di mun b'a to an bɛ tila ka an bɔ an kan kɔrɔ ka tila ka dɔw furu ka sɔrɔ mun ma se san 16 ma fo ni sariya fana batura o t'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen a b'a to o kɔlɔlɔ o bɛ bɔ yen laɲini min bɛ maintenant o bɛ ɲini denmansaw fɛ caman y'a fɔ ka tɛmɛ n'an bɛ an jɔ an jɔyɔrɔ la tuma dɔ la dɔ bɛna fɔ ko n'i y'a ye k'an bɛ kɔn ka bogotigini furu ko parce que k'a bɛ bɔ mais mun de b'a to a bɛ bɔ lamɔ tɛ wa lamɔ do fo an ka fɛɛrɛ kɛ ka segin kɔ o yɔrɔ ninnu de la ani ne ba fana y'a fɔ lamɔ n'a fɔra a man ka kɛ côté kelen ye bogotigini dɔrɔn tɛ kɔnɔ ta yɛrɛ o dɔ ta den de bɛ kɔnɔ dara ne ye ɲɛfɔli kɛ den k'a fɔ ko e bogotigini e bɛ ɲuman min na sisan ni min farati cɛnni musoya n'i y'o kɛ i bɛ se ka kɔnɔ sɔrɔ n'i y'o fɔ yɛrɛ ka conséquences fɔ ɲɛna min fana ye cɛmannin ye fana depuis y'a dɔn k'a fɔ a baliku yɛrɛ fana kan k'a fɔ ɲɛna i bɛ ɲuman min na sisan fana n'i sera mɔgɔ waliden dɔ ma i bɛ se ka kɛ sababu ka cɛnni don ni pense que n'an o côté fila bɛɛ ni feere kɛra a bɛ taa sɔrɔ min ye kɔnɔ balinen ye olu an bɛ kisi o ma a bɔtɔ a ye kuma dɔ fɔ min ye téléphone ko ye fana vraiment depuis a fɔ o bɛ ka ca ne y'a lajɛ ne yɛrɛ k'an to éducation ye ne kana promotion de b'a ye ne yɛrɛ ni denmisɛnnin caman au lycée an tun bɛ kɛlɛ i b'a sɔrɔ o bɔtɔ so kɔnɔ o bɛ bɔ so kɔnɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ butɔ de b'a kulo kɔnɔ e bɛ ka taa kalan kɛ butɔ de bɛ kulo kɔnɔ a kɔni tɛ ka kalan tɛ ka don a kulo kɔnɔ ka taa dɛ a bɛ ka musique ani fɛn wɛrɛ de lamɛn ka taa récréation min ye miniti 15 ye a bɔtɔ
nyen e ka segi rebe ke do bolo ni blara nya fa ni ko mo do barka so ba téléphone ba fendo no ba fo no le désormais kana nga segi ne parce que a fora nga bo nga ta lafia mais be ga min do kulo reske be na lafia do fo téléphone ko no fo woro ni no sera ka lage ta so ba chamman bora ko o famia pour que au moins ça ma ko do mino be sa ka sinieski be baladi ne fo merci. Donc question là-bas question min temena sisa o tinye sisa ko comme kala a fora demsen bela jelen ka kan kalana o ye demsen be ka duraye bon maintenant sisa yoro munun be ni crise be no ye Mali kele mangagne donc a kelen do sababu ye école chaman be u te barala école chaman be u fermer lendo donc maintenant ko yali ferej mombe wala sa olu ces écoles là redeviennent fonctionnelles. Jamana ñemogo ko hakilna foy tula bi Mali fan be dem se kata école la ka kalange basigi konnana o da am be mirina e amunu bi anwo amunu ko la sigi don yawo olu munu la be fe sans fe o ni am fen yin ngabi amo tawolo le konnana kuma la sunala yoro chama mumbe kalangu tisaka ke me bi aro dola alabla la kalame ka ke sécurité be kana dondoni bara imanogon amanogon angana nyogon nege aka bonko jugu ne le bora jene ne ga yekol so bisheki ani damaro de kun datugulendo mais bi ne tede mais ni u wele ko yininga aw komi chama bora la atoy commune fladron kelabo commune fla de konnana kelabo commune fla de konnana bi. Donc ça veut dire que chama boira là ne sanduru de ka konnana yoina donc ne ba don amega kuma mu fo wuli baldo mais akadi am bela jelebi wa jamana mo hakilna fla fo etul wallahi école kaski école en santé les services sociaux de base nous lutter doué kono nous lutter village la dron dugouté donc au fla de beka wajibia bi ne bambagati mo nous boraro na ou b'a fɔ olu mɔgɔw ka taga ma fille a bɛ hakili kɛ kelen i tɔɲɔgɔn minnu bɛ n'u tɛ école la an bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que u bɛ se ka segin ka t'u ka hakɛ dɔ ɲini parce que n y'o de fɔ aw ye kuma daminɛ a y'o de fɔ kuma daminɛ école ye hakɛ de den kan wajibi don a ka hakɛ dɔ don a bɛ d'a ma donc an bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que u fana bɛ se ka u ka hakɛ sɔrɔ kalan taabolo sira fɛ a y'a faamuya voilà au nom des plus hautes autorités. Je vous confirme cela. Aussi, doit répondre là, c'est-à-dire quelle stratégie est en cours pour vraiment le maintien des filles à l'école. Voilà. Pour le maintien des filles à l'école, halibi ani aw kelente ani banyangeton woro be ñogon fe munu ma an deme o bala la kosebe ño do fo ni kene sugu sigira. C'est un plaisir et un honneur pour moi d'être présent, sincèrement, parce que notre lutte aujourd'hui, notre combat, c'est amener, c'est encourager la scolarisation et surtout le maintien des filles à l'école. Et surtout le maintien des filles à l'école. Ah, il y a des gens qui ont été mais même gens qui ont été voilà. Voilà, ça c'est un acquis. Mais comment les maintenir à l'école? Donc, nos partenaires, il y a de ces partenaires qui ont été très sensibles par rapport à ça. Ils viennent comment? Ils viennent encourager les parents d'élèves. Comment? Ou bien négocier d'homme, ou bien dominer, enfin, malo be di doma, vivre be di frère, les frais d'hébergement, parce que ne deux musulmans boire en 6 ans. Bi, sobadaina, oui, sobadaina di do. Awbaka ne be ninkanga ke 10h, 9h do boire ne fait dans la commune de Kaboura, Koulibaly Bougoula, premier cycle de bouffée. Ou kunu ka demsonu 6e sur dron ko ka demsonu ka école ko bana. Atra ne fait ko second cycle ko be ke chokodi. Ko u mo be second cycle là. Parce que comment ils au ordinaire c'est ça. Parce que ils ont on a des problèmes d'hébergement. Musulman deux musulmans be 6e ke yen 600. Na froka kana siga soya. Mo bara problème bi. Amna John fait o ba mne chokodi. Abe balo chokodi. Makacha. Afin de tout n'embêter. Donc, au Bamba de Membagachon, nos partenaires là, au lieu d'appui Kanye, ou bien frais d'hébergement dit, nous be den ladon, ou bien frais d'hébergement douma, ou bien malo douma, koko douma, toulou douma. Amen, négocier les dix musulmans. Comparativement aux garçons,
pour que vous ayez 3 à 5 km de distance de l'école. Voilà, l'école négation de Douma. Madame Fleur, n'allez pas rencontrer Tchamangagnon fait. On va voir Kalama. Saloni, Maloni, Nyone, Touloune, Kokoka, Kla, de Massaoumaya. Tout ça, c'est pour encourager vos collègues ou vos sœurs qui sont dans les Niaï à être maintenus à l'école. Continuez avec quoi il un boulot de cancer, ou partenaire en demain pour que Halibi, nous sommes mis à tout école là, jusqu'à ce que le fondamental détermine. Parce qu'il y a des problèmes. Voilà, c'est fondamental de là qu'il y a un problème. Si on a un tel de l'inscription est presque acquise. Voilà, vous dépassez. L'inscription, vous dépassez. Maintenant, vous même les voilà, comment les maintenir? Bon, année Banyangé, Tom, nous fait. Même les kits hygiéniques. Même les kits hygiéniques sont donnés gratuitement. Ou pas Bedouma. Voilà ça, Halibi, ou ça, voilà, qu'à défaut sera, qu'à ou mourir au café. Voilà, c'est ça que je voulais répondre par rapport à ça. Merci beaucoup. Merci. Merci. Voilà, Amina, comment dire, monsieur le maire? Oui. Donc, comment là-bas, il y a un message. Ok, très bien. Directeur Baraka, faut tu vois maintenant. Faut fana ka fam ka fam bolti sa to longo lo duguma. Longo lo djamba lo bena nanjeme. Est-ce qu'avec là-bas? Bagne mangeton, nos partenaires techniques et financiers. Le ben une solution pour que Ando Messi à Kalangé. Je reviens en famille, mais la seconde. Am yero beminge, anebe kan donc yanga bollo ko la nasera second cycle là. E ka den wolo. E ko ke le sin Messi a so bi do am so ba chefi. E ka den ta na doma. Folo okum ang manta ba ko lisera. Kaba manatike, obe ka boro do digata, malo manati obe malo do digata. Bah, et à la dimi ma sara drone ba bolo la kol karamo lo bien a te doera sora krefe dugu baka bon arrête dugu baka ta donta dugu baka et mi qui ta balman dem la canada ma socialement na makma nyon fait e balmanga le chano a deno mebe wuli ibe fen do yini ibe to dama ka fo ah to kan fare bolo dara alle ma fo dinga jemelo ala inséré des mounou boraya. Le jour où elles ont été orientées à l'IPR de Katibougou, Tchema Tarano et Moussomatano n'era lenga mobilita. Katano et fo Katibougou. N'temo loy. Katoka classico ni fombena. Bon ira durano eh monsieur le maire, nous jalno mara beo. Ahora na temo kan la kun kala nganyo sorai. Bunya kera kan ne fayro be ko mbe ngwano ne nana. Ay obemi. Ça se quand fait hyper de Katibou avec la neka. Mais neka dendiga taïté et remaillé. Bonya dmebe. Au cas papier ko nyina bora direction na nyota fo aka fait 3D internat. Internat mo mun be ntoray. Caroline Silfle ale to mando be. Caroline mi fleska so madame Balo, Caroline. Na barokan de ko ne be merango ko a ko alta teremso be ko Caroline ko madame Balo ngo pay sabu mando ko yi da ko nyakele me ko dunya ina Caroline wole ka jama akoko yere donu bunya sorra ci goro sorla vous voyez donc si ni e den to ayere bole ma ka lo den fungura ko be ta été muso banfla o fate o bate o mase katik o mase kulukuro kaye ni ma ka la ka ta no mete. Ah, comment il est enseignant? Le c'est un match en voilà. Pour vous dire que le social est très important, l'assistance psychologique est importante. Ni ok, comme tel que mana bo me pomme terre sans coup mana bo me kuchi na reste yemi wargera obecho ma pour que ma kokara se foima et voilà le résultat. Il faut accompagner le système. Merci. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Donc, Amina, message là-bas. Mesdames et messieurs, nous sommes à la fin de cette session et nous remercions les différentes réponses qui nous réconfortent en tant que filles, vos filles. Chers parents, chers enseignants, nous vous lançons un cri de cœur pour la prise urgente de mesures adéquates et nécessaires pour la bonne diligence
de nos doléances car nous sommes convaincus qu'aujourd'hui, en vos rangs et qualités, vous avez un rôle déterminant à jouer dans la prise en charge de ces doléances. Mesdames et messieurs, au nom de nos camarades, je vous prie d'agir maintenant car plus tard, ce sera trop tard pour certains d'entre nous. Merci. Aywa ko dama kasili kerengerem bolo ka nyɛsi aw ma dɛ ko parce que ko ni bolo fununa a bi da tigi de kana donc aw minnu ye masaw ye aw minnu ye lakɔli ko ɲɛnabɔbagaw ye donc maintenant u fana bɛ u ka dusuma kasaya u n'u ka jɔrɔna ko u b'a ta k'a da aw ɲɛkɔrɔ aw bɛ se ka mun kɛ min b'a to vraiment denmisɛnninw ka hakɛ a bɛ sabati parce que a fɔra CD kɔnɔ o n'an ka constitution kɔnɔ ko denmisɛn bɛɛ ka hakɛ o ye kalanko ye donc walasa bɛɛ ka denmisɛnnin musomanin fara cɛmanin kan bɛɛ ka bila ka hakɛ la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na musomaninw ka hakɛ komi o dunnen don kuma caman pour que a ka segin u ma yali vraiment damakasi de b'u bolo ka kɛ aw ye ayiwa ko o yɛrɛ man ka bila da girinda la dɛ vraiment a kan ka magwa de kɛ sisan min b'a to olu ka ɲini fɛ o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn voilà merci bien. Voilà. Madu nin fɔra an yɛrɛ ka to dunkan na an bɛɛ y'a mɛn n'i y'a mɛn ko dugutigi le don koyi gatigiw le bɛ yen an ka lekɔliso jɔ ni min tɛ faso ta ye fo dugudenw yɛrɛ k'i bolo kɛ ɲɔgɔn kan o hakilina bɛna bɔ min na o dugudenw yɛrɛ ye denmansaw DCAP m'a fɔ sisan Kulubalibugu a filɛ nin kɔrɔ ka bɔra kɔfɛ baɲumankɛtɔn ye ekɔliso jɔ ka d'u ma yen ekɔliso bɛ yen ko mɛ min b'u jɛ sisan o ye kilasi 7nan ni 8nan ni 9nan ye u ka den minnu mana CP sɔrɔ wajibi le f'u kana Sikaso yan u jatigila ko b'a tiɲɛ komi an yɛrɛ ka Sikaso ka den minnu tun mana taa Bamakɔ université la an y'an makasi ko jatigila ko le caman ka l'école tiɲɛ donc an fana b'a ɲini den mansaw fɛ n'an y'an den musomaninw don l'école la n'an ye cɛmaninw don l'école la an kana kɛ a b'a la yen ten dɛ l'école mana wuli kalo o kalo taa l'écoleso direction na kalo o kalo i ka taa l'écoleso direction na i ka taa directeur ɲininka ne ka den masina berete don a bɛ école la a bɛ nin classe la yala a bɛna ale école la wa n bɛna ka fɛnw lajɛ parce que denmisɛnninw bɛ se ko bɛɛ la sisan ni chiffre falen falen ka taa di e ma ko o ye moyen sɔrɔ k'a sɔrɔ moyen tɛ dɛ donc k'a ɲini den mansaw fɛ an ka to ka taa an ka denw ka école kalan ka taa sɛgɛsɛgɛ l'écoleso la yanni l'école kɛ bila l'école mana bila ni min gɛnna den mansa bɛ wuli k'i t'u la ko ne den ye l'école a ye baara kɛ e y'a lajɛ directeur fɛ yen wa o fiɲɛ b'an na dɛ an k'o dabila an k'an denw an k'u suit à la règle k'u ka kalan suit à la règle n'u bɛ taa école la n'u tɛ taa école la n'u bɛ kalan kɛ la n'u tɛ kalan kɛ la ni musomanin mana bɔ a bɛ bɔ kɛ tenue b'a la mais a mana bɔ kɛnɛma tenue nin bɛ bila dɛ dɔw wɛrɛ bɛ don denmansa e de kan k'o bɛɛ lajɛ k'a kɔlɔsi ne kɔni b'o ɲini denmansaw fɛ an ka sabali an k'an denw kɔlɔsi an k'u ka kalan kɔlɔsi an k'u tɔbɔtɔbɔ i komi denyɛrɛnin parce que olu de sini Maliba nin ye dɛ ninnu de bɛ kɛ sini ministre ye ninnu de bɛ kɛ sini DCAP min sigira a ɲɛkɔrɔ nin puis k'i kɛ nin n'i ma kalan k'i tɛ kɛ nin ye dɛ i ma maire ye a ma taa misali caman fɔ dɛ n'a tun ma kalan kɛ maire a tɛ kɛ dɛ kalan de b'o lase aw ma aw minnu fana ɲɛkɔrɔ nin n y'a ɲini ala fɛ ala ka aw yɛrɛ kɛ sage-femme ye k'aw kɛ ministre ye k'a kɛ commandant ye k'a kɛ dɔgɔtɔrɔbaw ye mais o tɛ kɛ ni kalan tɛ dɛ aw cɛsiri filaninw bɔra k'u ta misali yira an bɛɛ na donc den mansa an fana ta min ye o kɔlɔsili ye ala ka hakiliman d'an bɛɛ ma a ka to bɛn nin kan salama. Non seulement devant les responsables de l'école mais aussi devant la société civile. Damakashi, Kadougoutou Wole, il ne faut pas que ça soit un seul représentant. Kadougoumou Wole, la société civile, l'administration, que nos enfants viennent faire leur plaidoyer et leur table ronde. C'est un vœu que je mets. Parce que c'est un message. Il me ferait qu'à fond, il te fait qu'à fond, il n'a pas fait mieux pour il va qu'à fond, ni oulola. Ni wolola i b'a dɔn ko b'i kɔnɔ na mɔgɔ si tɛ fɛ i kɔ a ka fɔ he e den ma lamɔkolo ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala k'a nɔgɔya an denw ye an tɛna kuma jan komi sigi mɛnna en tout cas ma satisfaction entière
je le réitère. Et grand merci aux partenaires techniques et financiers qui, de loin ou de près, contribuent à ces activités. Vraiment, grand merci et bonne journée à tout et chacun. Je vous remercie. D'accord. Vraiment, ko bambali jati don. Je pense que hal nan shirabi kuma kuraw bi boko nin kono. Et monsieur le maire yemi fo élargir les actions tiens la akaka. Bon, on connaît toujours ni financement matique. Ni ala sona ma ba fe ka yoro tamake. Break free anga blanc kuna nyo de fo damnena abe mali fambe. Voilà, Mali Fambe et région Beladjele, break free bi bara à kononana. Donc, à toujours pour que on a échangé par ni demsenou, on autorité ou ka échanger sur le VBG, voilà ça, nous ka maintien à Kaseka Sabati au nom de la coordinatrice vraiment ma Beladjele info. Ou nana. Les dispositions nécessaires pour soulager non seulement au niveau national et prendre en compte les retombées les doléances qui ont quitté le niveau local. Donc, élargir aussi à la société civile, je pense que c'est une très bonne chose parce que quand il y a l'interaction, ceux qui subissent le problème et ceux qui sont peut-être des fois à l'origine des problèmes puissent vraiment donner des explications et trouver un point d'accord pour vraiment faire avancer l'état des choses. Les témoignages aussi des défis, des jumelles, je pense que non seulement ça sert aux parents qui sont ici présents, et ça donne aussi des idées innovatrices aux jeunes, voilà, aux filles qui sont ici. L'excellence, c'est au féminin aujourd'hui à l'école. Mais si c'est pas entretenu, au fil du temps, nous allons nous trouver seulement avec des hommes qui sont responsables, pendant que ces filles-là ont vraiment brillé à l'école et par rapport à nos problèmes sociétals qui disparaissent petit à petit, c'est vraiment pas intéressant. Donc les doléances sont prises en compte. Nous allons travailler dans ce sens. Au-delà des financements, je pense que c'est l'accord cadre que nous avons signé avec le gouvernement et nous allons essayer d'agir dans ce sens. Merci. Merci. Voilà, aywa ko dama kasili kan ko ujatelendo autorité munumbe ok voilà donc dama kasili kan mi ga autorité fait ou ya mais voilà donc mi fana kera fawe fe no e on ban man kawe donc en fana ya me hakilla ni bay I jeni yorofi donc ñini fe abeke soro fe donc o konona na mi puma la sigi ñemogo ma ou ka puma in kunche. Bien, et une fois de plus, je dis merci, merci et merci. Vraiment, et moi, ça me dépasse. Parce que, en écoutant l'intervention des uns et des autres, vraiment, je suis très réconforté, en toute honnêteté. Parce que les parents d'élèves qui sont là sont exprimés, ils ont montré comment on peut aider ces filles à sortir du problème. Le chef de village, la société civile, le maire, y compris le service technique, c'est-à-dire les directeurs d'école qui sont là et les enseignants. Donc, le problème est posé, le mal est connu et ça a été diagnostiqué ici. Moi, je pense que les gens ont apporté des solutions. Ils ont proposé des solutions. Donc, ceci étant, c'est à nous, parents d'élèves, à nous, nos filles, de concrétiser tout ce qui vient d'être dit ici. Certes, nous devrons vous prendre en charge. Nous devrons vous suivre. Nga, madame Ngokmao, warate fra ka kungulo to mogore bulo de. Ah, ayin de nga wala. Wasro akungulo bi irebulo. Donc, tout ça, ça tourne autour de vous. Et vous êtes l'élément central, vous êtes au centre de la chose. Tout ce que nous allons vous apporter, ce ne sont que des aides. Ce ne sont que des appuis. Ce ne sont que des actions de soutien. Mais l'élément central, madame a dit, l'élément central, Caroline, elle a dit, elle a même insisté là-dessus. Il était comme moi de maintenant mandat tiré. Faka Djaye. Mais nous, parents d'élèves, nous allons faire tout. Nous allons faire tout pour que vous puissiez, et je ne sais pas, sortir de ce problème-là. Il ne s'agit pas de vous, il s'agit de vos collègues.
qui sont en train de traîner de l'autre côté. Donc vous aussi aujourd'hui, vous êtes des ambassadrices. J'ai dit au début, les parents qui sont là sont des ambassadeurs. D'autres ne sont pas là. Vous devez relayer l'information à ces jeunes filles-là. Informez-les. L'avantage de l'éducation. Les parents sont là aussi et ils vont informer leurs collègues pour la bonne tenue des enfants dans la famille. Tous les enfants naissent libres et égaux. Ça, il faut qu'on soit d'accord sur ça. Mais il y a une photo avant un baiser qui a fait Bamanankana. Warate Faka Kungloto Mogorable. Ah, vous avez des couilles. Akulvala. Akulvala. Ah, vous avez des couilles flo. Amoni ambao deme. Ambise ka deme. Tuko tuko ambao deme. Hakil na nyuma wari matériel naba ambolo nyuma siraka ambadi awma. Ma atisa kata na ma jaw re flo ne. Dem sunu akulvala. Donc ni sigi ka foyin. An kan nyanama ya wakati de wakati. Wakati fin beta demsonu nga kalanko la surtout musulmanu nga kalanko an ka walia wakati pour que un jour qu'on arrive à confier les plus instances, les institutions aux femmes. Ne les gars comment c'est fait mbafo de passage dans les écoles mbafo ngo tchao desarango ga di musuma. De passage je dis ça. Depuis que le Mali est Mali, le président était toujours un homme, mais on a eu toujours les problèmes. On a eu tout le temps des problèmes. La majorité de nos ministres sont tous des hommes. Mais on a eu tout le temps des problèmes. Mais Mousso, je veux que vous montrez aussi que vous êtes capable, compétente. Est-ce que vous comprenez? Comme madame la... Voilà. Parce que moi, madame, promotion de la femme, j'ai été buté à ce problème plusieurs fois. J'ai été buté à cela quand j'étais directeur à Djéné. J'ai été buté à cela quand je suis directeur ici à Sikasso. Moi, j'ai proposé des postes de direction aux femmes. Elles ont refusé. Et pourtant, je cherche à avoir le genre, à gérer les choses. Bon, voilà. Donc, quelque part, vous voyez que les femmes, le problème même, c'est vous. Le problème, ce sont les femmes, sincèrement. Moi, je le dis ça partout. Il faut que vous soyez sûr de vous-même, que vous ayez les compétences requises. Mais moi, j'ai choisi des postes de direction. Quand j'étais à Djéné, tout le cap, il n'y avait qu'une seule directrice. J'ai dit ça, c'est quoi ça? Au moins, il faut gérer quand même. Aux directions, tellement que les femmes n'ont pas confiance à eux. C'est pas bon. C'est pas bon. Donc, quand je suis venu ici aussi, j'ai proposé des postes de responsabilité aux femmes. Même ici, à Sikasso, en grande ville encore, on refuse de mettre ses compétences en jeu. On refuse de mettre ses compétences en valeur. C'est pas bon. Ah! Na konyo be en fait. Konyo be ambulo en fait. Ntako barainya. Il met en fait ntanya. Na furusiri be en fait netanya. Mais ça c'est quoi ça? Aduko kanga fonkla an yonche. Awuko ka fanga kalfa awla. Awuko ka fanga kalfa la. Non mais c'est vrai. Mais comment quelqu'un ko ça comment jaram ku fede. Voilà. Donc même moi il a fait c'est ça. Amna kuma kunta monsieur le maire. Ne dewe. Ne mu il fait. C'est ça. Boucher. Directeur aw yebe nuna yoro. Am beku remarquer. Dono an sigla nga télé ko anga me ko dogra ministre. Ah. C'est ça. Uko laidu tanye. Na ba do alaka shini kenya o de ka gela alaka shini kenya dan bela jelma dono an sigle amanga tele ko ameka tele fle ko ko Juliette gra ministre ou bien Koulibaly gra ministre ou bien Samake ainsi de suite tantantara. Donc o de kadi anye o do amba fongo mo kanto école ala ngayini ayini nin sunu me yon fait o do yan kuna wolo do ne bo koro fala ka do ke bela jele ala ka shini kena sabati an bela jele ala ka partenaire o me ambulo koro. Voilà, merci beaucoup, je vous remercie. Alors comment parce que comment dire maintenant la science est levée. Merci.
Voilà, la chance est levée. Merci. Voilà.